sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen faraka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari ci sirobe amada o made sama mone bi do fara o de kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro buguna doron obseka yelema aka sama mone compte la kasani wereke na yi walima tata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFPKSI Seukaufi Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fogata korobaya ma koro kulu fana dege bolla bara la fomni watija obela jele misega ke CFPKSI ale konna na Segu Dar Salam niye kalanso intaka laje mamu ba feka masonya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois ko bela jelenke senata sra bela jeleni bagamara ni jegalamo ibisega o bela jelenke centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seuka Fei uma dauma minye machinisier agricole carrelage katafe staff ni décoration ma nunu bela jelemeke bayele mali mina olu fana be ubulo kulu kala musolakaw joro ka buka kalan konna na kosebe sabula mbogotigi chaman be uyulu degeni wati laban nunu na yasa ubesegu boloma yelama tugumi na ba fe doronga aw den to kosebe kabinu fitini fukata so korobalema aye boli jona aw ka se Segu Medine minye Dar Salam yoro nyere manja kosebe ton artisanal alela Medine sugu kereflala walma negajuru sira abiseka 76 03 12 23 walma 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam minye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFPKSI alabi mata yorobo siniye sigi o labengo nyuman kama ESKJ, École de santé Kalajata, Anabolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanau, Doctorate Jango Nyese, bien turcola de la Koi, Fieu, Fuacastro, Ie Banani Cardon, Cardona Cari, Mimi Gasrobe Gasagat Bengarika, Adamadeka Yenamayala, ou Kalaka for Mo Faricolola, ou Eratin, Fieu, Fuacastro, Ie la Colson Master, a Flair Okoro, École de santé Kalajata, Napolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'envoyer à Calabancura. Famille santé bara Mayesa, Nimbela de Rebeke, École de santé Napolo Farachamala, École de santé Kalajata, on a flecké en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Tegaro Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, au plat de Lebekala, ni Lagolso Dagabana Nuna, Ugo Polofaro de Flani, Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, Katafara Matronica, Nimpela de l'Edesledo, et école de santé Kalatana, Bolofara Chama, et Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Aka la collection Inzagare, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Clan vers Calabanguraya, Hôtel Wasulu Coffre de Choi, Waligela Negatiru Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kalan kalan sini. Va, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir au Canada, aux États-Unis, il y a bon trop. Eh Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais à moi, pourquoi tu connais ça? Ah, en mettant EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX,
C'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangerie, supermarché, hôtel, baru, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Président du Conseil national de transition.
Général de corps d'armée Sadio Kama, ministre de la Défense et des anciens combattants. Général de corps d'armée Ismaël Wade, ministre de la Réconciliation, de la paix et de la cohésion nationale. Général de corps d'armée Malik Diaw. Présent. Général de corps d'armée Sadio Kamara. Présent. Général de corps d'armée Ismaël Wade. Présent. Général de corps d'armée Moudou Koni. Je vous révèle les insignes du grade des généraux de corps d'armée à titre exceptionnel. Général du corps d'armée Malik Diaw, mes devoirs, Monsieur le Président de la Transition. Général de corps d'armée Sadio Kamara, mes devoirs, Excellence, Monsieur le Président de la Transition. Général de corps d'armée Ismaël Wade, mes devoirs, Son Excellence, Monsieur le Président de la Transition. aw filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Bi ye samedi su o tɛ wa? Sibiri su. Nka bi ye ntɛnɛn ye. Tubabukalo ale tile 25 san 2024. Fala ye su in na sanuko kuma bi yan. Sanjiko kuma bi yan ko dɔ y'a yɛrɛ yɛlɛma k'a kɛ duwan ye Sikasokaw fɛ yen, o fana minɛna o kuma bi yan. Denmisɛnnin minnu ye baki wanɛw ye olu fana tun bɛ kuluba bi. Ale ni an ka jamana kɔnɔna na wulikajɔ minnu bɛ sɔrɔdasiw bolo ani degun minnu ye maa dɔw sɔrɔ, an na an da don nin bɛɛ lajɛlen na su in na. Bref, ale kɛnɛ kan n'o ye samedi su ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Fala ye Bamakɔ gouverneur ka kɛ ni wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin école de gendarmerie ni Bamakɔ aéroport ma. Ale ye fɛɛrɛ tigɛ septembre kalo tile 19
ko min ye Bamako garabali 7 minnu bɛ yan ko ka u bɛɛ lajɛlen datugu min ye garabali ninnu ye u ɲɛmaaw u ni jamana ɲɛmaa dɔw bɛ kuma na min yɛrɛ sigilen n'u ka minisiri ko kunna n'o ye Yubaba ye n'o bɛ kuma na tile 2 in na u y'a jira k'a fɔ ko olu bolo kuma ɲɔgɔnya tɛ ka nɔbɔ sabula dɔgɔkun tɛmɛnen min ye minisiri Wage ye ale ni Yubaba ani garabali yɛrɛ sɛndikaw u taara cathédrale lajɛ ko drali in na ye yɔrɔ min yɛrɛ ko problème ba ye fala ye o ye k'a fɔ kɛnɛ min dilen no ninnu ma n'o ye hectare 70 ni kunkanfɛn ye a fan dɔw bɛ mɔgɔw ye jɔli k'o la misitigiw ni bagantigiw ko k'olu bɛ kɛnɛ fɛrɛlen de fɛ ka tila ka ji dilanyɔrɔ ni fɛnw kɛ a la min ye o ko min tɛ ka ɲɛnɛbɔ ye olu fana ko u ti sogo feere u ti misi feere u ti ba feere u ti ɲaamɛ feere u ti ayi sɛ t'a la jɛgɛ fana t'a la donc o de senfɛ sa kunun ko u ye grève n'o ye baarabila ye u y'o daminɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan parce que an bɛ Bamakɔ ta de kalama n tɛ yɔrɔ dɔw la an y'a mɛn ka fɔ ko fagali kɛra ye dugu dɔw la u ye fagali kɛ ye mais ko in a na kɛ Bamakɔ kɔnɔna ko ye sogo feerela minnu bɛ Bamakɔ sogo jagola minnu bɛ Bamakɔ bagan n'u b'a wele ko Bubu Tigal n'ale yɛrɛ ye Ɲamana garabali syndicat ɲɛmaa ye ko ale tununnen don maa dɔw y'a minɛ k'a bɔtɔ ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ la a somaw bɛ k'a ɲini kabini kunna siniko fo bi u ye welewelemada bila fan bɛɛ lajɛlen fɛ u y'a foto n'a jaw yɛrɛ ci anw yɛrɛ ma nin ye bagan feerelaw olu ka côté ye fala ye jamana kɔnɔ yan fana Mali ale assise nationale senfɛ a yirala k'a fɔ ko an ka sanu ko a nafa kɔni kisɛ kelen a tɛ se jamana ma kɛmɛ sarada la Mali ta ye 20 de ye a ka sanu na o sanu minnu fana bɛ kɛ a bɛ bɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ président yɛrɛ n'o ye Asimi ye ale y'a kuma fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko sanu ko ndayinnen don Mali ye fɛɛrɛ de sigi sen kan sa o ko hukumu kɔnɔna na k'a lajɛ a yɛrɛ bɛ se ka nafa dɔ sɔrɔ sanuko la cogo di sanubɔlaw welela k'a f'u ye tiɲɛ don anw ye kɔdi kura sigi sen kan nka yanni kɔdi kura in ka bato aw yɛrɛ ye kumakan minnu fɔ n'o ye sigida lakanako ye n'o ye maaw ka hakɛko ye n'o ye jiw kɔlɔsili ye n'o ye forow kɔlɔsili ye n'o ye dugudenw ka hakɛ dafali ye ka kɛ ni aw yɛrɛ y'aw bolonɔ bila sɛbɛn minnu na ayiwa aw minɛnen don han aw tɛ k'a bato aw tɛ k'a baara kɛ aw ko cogo di sanubɔla dɔw ko jɔn ko ala tiɲɛ na an kun ye nin fɔ an ma nin sara nin fɛn juru bɛ an na dɔw kɔnna joona fala ye k'u ka wari sara dɔw ko olu kɔni vraiment olu jɛra n'a ko bɛɛ ye koyi u ni gouvernement u ka bɛnko la u b'a kɛ a bɛ ɲɛnabɔ cogo min nka fala ye o kɛrɛfɛ Yatela sanubɔyɔrɔ ale tun baaraw jɔlen don sabula sanubɔla minnu yɛrɛ tun y'a ta u yɛrɛ kun y'u ka baara jɔ nka gouvernement ale y'o sanubɔyɔrɔ in ta k'o kɛ a ta ye sanubɔyɔrɔ kelen min bɛ yen bi n'o ni gouvernement kelen don ka kataba 4 kɛ bi o ye Bariki ye ale dun de fana ye sanubɔyɔrɔ belebeleba ye an ka jamana kɔnɔ bi min ka girin ni tɔw bɛɛ lajɛlen ye a kun ye sɛbɛn kɛ septembre kalo tile 30 ko gouvernement ye laɲini min k'a fɛ ko a jo tɛ a la ko a bɛna bɔ a sira fɛ u mɛnna u ma bɔ a sira fɛ u ka ɲɛmaa 4 kun minɛna ka bila kaso la a ko in senfɛ i yɛrɛ ye k'a fɔ a manda ko kuma na ko kuma cayara nka maliyɛnw don u bilara ko yaasa Bariki min bɛ yen k'a k'a sara nin waati in na an bɛ ka min mɛn fala ye ko Bariki sigilen tɛ dɛ Bariki a bɛ k'a fɔ k'a ni gouvernement bɛ négociation na nka a bɛ ka maaw murutili fana boloda Mali kɔnɔ dɛ fɛɛrɛ caman b'a bolo sabula a b'a fɛ ka mun kɛ a dalaminɛkala ye o ye k'a fɔ bi sanu ni olu y'a bɔli jɔ maa bayirika o bɛ taa chômage la sanu n'olu ka hakɛ min fɔra n'o kɛra olu tɛna se ka saraw kɛ sanu n'olu bɛ ka min bɛ ka ɲini olu fɛ gouvernement fɛ a donna ta a bɔra ta kumaw bɛ ka caya fala ye le 30 septembre tuma min na olu b'u ka papier signé olu m'o bɛɛ jate minɛ wa duguduguma kumaw la mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko yalama ko bi gouvernement ye communiqué min kɛ k'a jira k'a fɔ ko a bɛna taa n'a bila fɔ Bariki ye ko tuma na k'an bɛna fɔ Bariki ma ko sira b'aw kɔrɔ a ye taa wa ayiwa ɲininkali kɔni tɔ min bɛ yen nin samasamali de bɛ Mali ale ni Bariki Gold maaw ni ɲɔgɔn cɛ
bariki goldi inte bi sanu bɔyɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ kabini an cini ni fo kana kunbaya a yɛrɛ kɔni ye barikaw sɔrɔ ka fangaw sɔrɔ Mali kɔnɔna na a tigi sanu wɛrɛw b'a bolo farafina nka a ka nduloma a nimina yɔrɔ a ka yɔrɔ min b'a nungɔnɔ si ye o ye Mali sanu bɔyɔrɔw ye sabula ale kɔni kun ta kɛra bafa ni kilicɛ ye don o don min ka d'a ye a b'o kɛ fala ye o kɛrɛfɛ dugudenw fana wulilen don k'u jɔ k'u ka hakɛ ni gouvernement ni bariki bɛ ɲɔgɔn na maaw ka kɔw maaw ka baw maaw ka jiminɛyɔrɔw mɔgɔw ka baarakɛyɔrɔw ko gouvernement fana ka hakili to o la a bɛ ka hakɛ ɲini cogo min bariki fɛ a bɛ ka wulikajɔ kɛ cogo min bariki fɛ maa dɔw fana nalen don bi permis t'u bolo foyi t'u bolo u bɛ taa maaw ka dugukolow halaki u bɛ baaraw kɛ baara minnu yɛrɛ hali minnu yɛrɛ bɛ wari don gouvernement kun olu tɛ sɔn k'o ɲɔgɔnnaw kɛ nin ko in o fana bɛ senna bi fala ye an k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna u k'o dɔn ayiwa tile fila in na sandi ka na maa minnu bɛ yen n'olu ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'o sigilen don n'olu bɛ sanjiko o kɔlɔsili baaraw kɛ u ko k'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'olu ka lajɛ kɛ kununko dɛ ko tile fila in ka fisa k'an bɛ se k'an ɲigi ŋaɲaga ko k'a lajɛ ko k'an fari bɔ ɲɔgɔn na an minnu ka ɲɔw ɲɛnen don an minnu ka kabaw ɲɛnen fɔ se tɛ ka kɛ an minnu fana ka balofɛnw ma ni an bɛ se k'u ta k'u lasago yɔrɔ min na k'an k'o kɛ ko nka ko ɲinan san kɔnɔna na fo ka na se kununko ma yɔrɔ 773 sanji a ye tiɲɛni kɛ yen sanji yɛrɛ fana ale kɛrɛfɛ kabapɛrɛn n'o ye samɛgɛru ye o 8 yera a ko la fiɲɛ jugu ni fiɲɛ cɛncɛnma o fana 6 yera a ko la u y'a yira sa k'a fɔ ko duguden minnu bɛ yen n'olu kɔni kɛra somandaw ye n'olu kɛra gwa minnu kɛra da 461 ye olu bɛ degun kɔnɔna na maa 600 maa 300 151 221 olu de bɛ bi minnu bɛ yen ni olu kɔni kɛra sote olu bolo ye muso ye cɛ ye 97 ye 345 min ye musolakaw ye olu ye 98 ye 792 min ye maa 155 ye denmisɛnninw olu ye o ye 43 320 o ye so minnu no olu firila ka ban min ye 48 55 o ye so minnu b'a fɛ ka firi walima b'a fɛ ka cun falayi ɲɛgɛn 18 347 olu de tiɲɛnen don min ye kɔlɔnw ye kɔlɔn 5448 zen yɛrɛ ma kɔnɔw ni kulekulew ni tɔngɔnɔw ni jiginɛw m'olu k'a la zen n'o tɛ u kun y'olu fana k'a la fɔlɔ météo ko k'a daminɛ nin kalo in tile 21 na ka taa se a tile 27 ma fala ye k'o ye waati ye san sen a bɛna na sumaya ko nka bɛ kuma na maaw k'u hakili to u yɛrɛ la fala ye min ye jɛkulu in ye premier ministre yɛrɛ taara u ka baarakɛyɔrɔ la bi ka t'i ɲɛda u ka baarakɛcogo kan ani u kumana a ɲɛmaa ko olu ka baara samiya don o samiya tɛ o olu bɛ nin baara in na kalata ko mana kɛ olu bɛ a la fɛn o fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔna na jɛkulu in sigira o de kama san 2017 yaasa ka se ka hakilinaw kɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɛ baara minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na yan ka hakili jagabɔ kɛ ka gouvernement lasɔmi u ko tiɲɛ don nin tile fila in na san tɛna ka na nka fala y'a mɛn ka mun lakɔlɔsi ji bɛ ka jigin Bamako mɔgɔ bɛ ka segin ka t'u ka sow kɔnɔ ayiwa olu dun ko fana ko mɔgɔ minnu bɛ badabolo fɛ k'u k'u hakili t'u yɛrɛ la u ka kibaruyaw cari a ka se yɔrɔ caman yaasa lafiya min bɛ yen o bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na kalanko ta na sira fɛ minisiri min bɛ kalanko kunna n'o ye docteur Amadu Sisabane ye ale ye karamɔgɔw ka lafasatɔnw a y'olu bisimila nin y'a siɲɛ 2nan ye a n'u ka barosigi kɛ kalanta labɛn bɛ se ka kɛ cogo di majɛ minnu bɛ yen baara minnu bɛ se ka kɛ a n'u ka laɲini belebeleba minnu bɛ yen yaasa kalan a mana daminɛ a ka kɛ kalan yɛrɛ ye koyi sabula kalo 8 de b'an bolo kalo 9 t'an bolo dɔgɔkun 25 kalan kan ka kɛ o de kɔnɔna na o bɛ se ka timɛ cogo min denmisɛnw u kan k'u jija cogo min u ni minisiri y'o fɔ syndicat olu fana y'u ka laɲini fɔ dɛ musakako b'a la jɔyɔrɔko b'a la a fɔra fana k'u ka baara kan ka kɛ cogo sugu dɔw la olu fana bɛ a la fala ye donc an bɛ se ka min fɔ école-tako fana hukumu kɔnɔna na Mali marabolo ɲɛmaa caman préfet ni sous-préfet u wulilen don k'u jɔ
u bɛ ka taa ekɔlisow lajɛ ekɔliso minnu ni mɔgɔ b'u kɔnɔ ko UNICEF ale ye tantiw dun n'o ye guwaw ye o guwa minnu bɛ se ka walanga waati bɛɛ lajɛlen na o bɛna sigi ka di olu ma yɔrɔ dɔw la denmisɛnnin minnu fana bɛ yen ni ji bɛ olu ka kalansow kɔnɔ ko ka fɛɛrɛ kɛ k'olu lana yɔrɔ la u bɛ se ka kalan kɛ cogo min na nin baara ninnu bɛ senna marabolow caman kɔnɔna na min ye bangebaaw ye u kɔni bɛɛ lajɛlen sigilen ka sa ani jamana yɛrɛ ɲɛmaaw ka kuma lasew ye min yira kumatɔw ye lajɛ minnu kɛ u y'a yira sa ko kalanta a bɛ se ka kɛ novembre kalo nata in tile 4 fala ye an bɛ taa kulubakaw fɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmandaw ye baki la olu maa 100 ani kɔ u taara kuluba bi maa 160 denmisɛnnin wane ninnu jamanakuntigi tun bɛ yen premier ministre tun bɛ yen Maliki Jaw ministre d'État ale ni ministre tɔw bɛɛ lajɛlen kalanko ministre Dr Amadou Sizabane a ye denmisɛnnin ninnu fo k'u filɛ nin ye k'u ni foli ka kan u ye waleya min kɛ nin ye ka se ka jɔyɔrɔ ɲɛnɛma sɔrɔ fo ka se maa 160 ma k'u kan ka fo o la ko wa k'u ka bila u kun na sankura min daminɛtɔ filɛ u ye cɛsiri min kɛ u ka dɔ fara o kan yaasa min ye mɔnɔbɔ bɛ se ka kɛ tuma min na o k'a sɔrɔ u bɛna kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye ɲɔgɔndanw waati hukumu kɔnɔna na minisiri ko a y'u ka kumaw lamɛn koyi k'u ye waleya minnu kɛ u y'u cɛsiri cogo min degun min b'u ka kalan na ale y'a bɛɛ lajɛlen dɔn nka nin waati in na Mali bɛ ka taa sira min fɛ a mago bɛna s'a den ɲɛnɛmaw ma olu minnu filɛ n'olu bɛna kɛ misali ye nin ko in na u ka kalanko ta ba la kalan u k'a kɛ n'u ni ye u k'u jija k'a dɔn k'a fɔ ko Mali bɛ cogo min ye jamana wɛrɛw ɲɔgɔndanw fana u bɛ se ka y'o kɛnɛ kan Bintu Fulamuso Jalo ale min ye bɛɛ lajɛlen da baki la ɲina a ko k'a bɛ ɲɛmaaw fo koyi jamanakuntigi kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Asimi ye k'a b'o fo ekɔli karamɔgɔw ekɔlisotigiw directeurs feerelikɛlaw sanusi feerelaw gardien ko nin bɛɛ de bɛ ekɔli la koyi fala a jo don dɛ a ko min ye olu kelen k'u tɔgɔ sɛbɛn tancogo la Mali tariku la ko o ye koba ye olu yɛrɛ kana ka n'u jɔ Mali drapeau kɔrɔ ka kumaw kan kɔrɔtalen ko foyi tɛ kɛ ni kalan tɛ ko wa ko cɛsiri ni timinanja o de ɲininen don tɔw bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa nin baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na min ye jamanakuntigi ye ale ma dantigɛli kɛ ale kɔni ye u lamɛn k'u ka kumaw fɔ fala ye min ye donbolow ye ale ni cadeau ani attestation jamanakuntigi ye o dun an ye min fɔ u y'o de kɛ o an m'o de fɔ ko n'olu ye premier kelen ta siyansi premier olu b'o ta fala ye ne dun ye le de kɛ aw bɛ ɲinɛ anw ka premier kɔ cogo di donc u y'an bɛɛ de wele sisan o de ye nin ye tancogo la an b'u fo sabula ni ko fɔra ni a bɛ lamɛn o de ka ɲi tɛnɛnkunkaw fɛ yen bamanciwale ni ka wale kɛbaa maa 7 bi olu ko k'u bɛ kurun ta ko ka ba tigɛ n'o ye fala ye ja u tɛ ba tigɛ ɲɛdɔn u firila ji la koyi kurun dafirila n'u ye 3 o fatura dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ye nin ko in ye cogo min ni ninnu ma fara ji la ji b'u fa han jaw bɛ siran de ko 7 o de sara min ye su 6 ye su 3 ye dugudenw sera ka o kɔni labɔ fɔlɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko a yɔrɔ kɔnɔna ye ko dugu sumalen don bi dɛ fala yan'o cɛ kunun na sini ko kidalikaw fɛ yen wolomasiri tabaw ye takari maa dɔw la an ma sini yan fan fɛ u bolominan fɛn fɛn bɛ yen n'o ye kɛlɛkɛminan ye k'a bɛɛ lajɛlen darakiw la su in na min ye chef d'état-major Baru kɛlɛtigi ye a ko wulikajɔ dɔ sen fɛ Segu mara fanfɛla la ni Moti ni ɲɔgɔn cɛ banbanciwale ni ɲugawale kɛbaaw ka ɲɛmaaba dɔ tun bɛ yen n'ale kun ɲininen don kosɛbɛ sabula cɛ min bɛ yen n'u ye o bɔnɛ a nin na n'u y'o fa bɛrikaw fɛ yen ale de tun bɛ kibaruyaw sɛnsɛn ka kibaruyaw tɛntɛn ka di o ma o min filɛ nin ye sa n'o kɔni fatura u ko logicien tɛ yan ko cɛ ka logicien de don armée ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan u ka wulikajɔ ni cɛsiri ko bɛ to sen na fala ye dugu jukɔrɔmugu dɔ o pɛrɛnna n'an ka wolomasiri tabaw ye bi narakaw fɛ yen kibaruyaw y'a yira ko dɔw ni tora la nka ale kibaruya ma lajɛlen mana ma sɔrɔ an bolo fɔlɔ n'ala sɔnna a ma sini n'an ye kisɛ da an bolo dara min kisɛ kan o ko la an na o da maaw tulo kan min ye ale sa nara yɔrɔ la kunun ko dilikaw fɛ yen denmisɛnnin fitinin dɔw olu kɔni ko k'u bɛ sira tigɛ sa a yira k'a fɔ ko olu kɔni u n'u ka baganw bamanciwale kɛbaaw de filɛ nin ko ye k'olu bɔnɛ u nin na wa maa caman bolo ko sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ nin ko in na ɲɛ tɛ ka sɔrɔ a la ta tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ
min ye dugudenw ye u ko k'olu kɔni bɛ min dɔn o ye wolomasiri tabaw u tun b'u ka baaraw kɛ cogo min na kɔrɔlen u k'o cɛsiri n'o timinandiya boloda kuma tɛ ekɔli tatɔ min filɛ nin ye bamanciwale jugawale kɛbaw u kana to u ka sira sɔrɔ fala ye Masinakaw fɛ yen Masina min ye Masina dugu kɔnɔna na u y'a yira sa ko malo ka sɔngɔ jiginna han malo ko min ye 40 ale ni 90 ko a b'o la dɔgɔkun tɛmɛnen na ko malo yɛrɛ tun bɛ 100 ani dɔrɔmɛ 10 de la Masina yɛrɛ dugu kɔnɔna na koyi u y'a yira sa ko malo kun fɔlɔ minnu bɔra ko de nana ni sɔngɔ jigin ye dugudenw olu ko k'u nisɔndiyara ni sɔngɔ in jiginni na sabula olu caman na minɛnw cɛ sa min ye ɲɔnɔ alamisa an ka dugu dɔgɔ ye o de ye alamisa kɔni k'u na taa ni malo kura ye alamisa la a bɛ se ka ɲɛ cogo min fala ye général kuraw u ka jalaw dilenw ma bisimila u yɛrɛ bɛ baara minnu kɛ kɔrɔlen k'o laɲiniw k'u fɛ k'a f'u ɲɛna fana u k'u hakili to jamana in na baaraba minnu bɛ yen u tun ye kow daminɛ cogo min cɛsiri ni timinandiya min tun bɛ u la u k'u jija u ka jamanadenw ɲɛji cɛ koyi min ye médaille ko in jalako in ye a ye dugawu k'u ye min ye baaraw o bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min cɛsiri ni timinandiya u bɛ se k'o kɛ cogo min Ismaël Wage ale ni Modibo Kone u ko k'u nana général d'armée Asimi tɔgɔ la maa minnu ye jala sɔrɔ n'o ye maa 11 ye ka na o bonya k'o da cɛkɔrɔba kɔrɔ fala ye Buye kɔni b'a fɔ ko Buye ti kɔrɔ de a jɔlen tɛ de de kibaru ninnu min kana bere ta Buye kɔni b'a sɛ k'ale bi ayiwa an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka sijan ni kɛnɛya kalifa la a yɛrɛ a jɔyɔrɔ ka bɔ jamana in kɔnɔ bi na kosɛbɛ sira a bɛ fɛn caman ɲɛnabɔ ko caman bɛ yen a b'olu dala sa k'a sɔrɔ a ma mankan kɛ a ma kuma fala ye an bɛ to jalako hukumu kɔnɔna na min ye Usman Edmond Korongo ye ale ye sɔrɔsi colonel ye min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ ni waati na n'aw k'a ma retraite an ka faso cakɛ gafe min bɛ yen n'a fɔ ma ko lesor olu taara nɔfɛ koyi u ko ko mon colonel ko e yɛrɛ filɛ nin ye min ye sɔrɔsiya ye i y'a baara kɛ ka tɛmɛ i bɛ fɛn caman ɲɛdɔn a la anw nana ka na baro k'i fɛ bi i ka fɛn ɲɛfɔ an ye jalako la aw ka sɔrɔsiya gun kan wolomasiri taba minnu bɛ yen ko kuma olu fana kan fɛla minnu b'i la i bɛ se ka mun fɔ an ye i k'o dantigɛ an ye u y'a ɲininka ɲininkali fɔlɔ min na u ko ko mon colonel transition a sɔrɔsi ɲɛmaa caman olu ye jalakura sɔrɔ koyi ko olu bɛɛ lajɛlen tun ye officiers ye ko ale min yɛrɛ bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ko a miirina ye jumɛn ye ninnu ka jalasɔrɔko la a ko ko a bɛ malidenw fo ko bɛɛ k'a bila a kunna k'a fɔ ko Mali k'a bɔra yɔrɔ jan k'an filɛ nin ye ka na nin jala min sɔrɔ nin ye jala min di ninnu ma nin ye ko nin kɔni jala in ko janfa min tun bɛ an kan degun min tun bɛ an kan MINUSMA ni Faransi olu kun nana ka na anu dɛmɛbaga jɛkulu ka na kɔlɔlɔ min sigi an kan min ye MINUSMA ye ko yanni ale ka na ni nɔgɔya ye Faransi yanni olu ka bamanciwale ni jugawale kɛbaaw kɛlɛ k'olu yɛrɛ de nana dɔ fara u kan k'u tintin Mali disi kan ko EITM o min kun nana ko ka kalan k'an ka sɔrɔsiw kunna dɛ fala ye ko k'o fana nana kalan min kɛ k'o tɛ kalan ye ko sɔrɔsi kɛ tɛ kalan nin kalan ninnu na tuguni ko kuma tɛ diɲɛ bɛ ka yɛlɛma bi k'u kun bɛna an ka sɔrɔsiya tiɲɛ ka da an ma ko loi de programmation militaire min kun sigira sen kan a fɔra k'o ka maramafɛnw san k'o taara maramafɛn kɔrɔlenw san ka na di jamana ma avion tɛ sɔn mɔbiliw tɛ sɔn fɛn bɛɛ lajɛlen kun tiɲɛnen don ko k'o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di ko hali anw yɛrɛ kun ka se ka wulikajɔ kɛ an yɛrɛ ye ko f'an kun k'a fɔ Faransi de ma ko ɲ'an ma koyi an ka karisaw bɛ yan fɛ ko nin waati gɛlɛman minnu kɛra faso kunnawoloden minnu filɛ nin ye olu de wulila ka n'o kɛlɛ u ye kɛlɛ kɛ jamana kɔrɔn fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ bi ko min ye Mali ye a man ka to nin janfa in kɔnɔna na a ko k'a daminɛ Mali ka indépendance la ka na nin denmisɛnnin jɛkulu minnu filɛ nin ye n'o ye Asimi Goyita ye Ismaël Wage Maliki Diaw Sadio Kamara ani Modibo Kone u ye an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya di a ma Edmond ka fɔ la k'u y'u ni di koyi ko sabula sɔrɔsiya gun ka fala ye ko bɛ ko la n'i y'o kɛ ni n'a ma ɲɛ i bolo ko e yɛrɛ b'a dɔn min b'a la o k'anw de t'a dɔn ko sinon k'u ye min kɛ nin ye ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn wa ko min ye barika ni gɛnni ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Faransi ka tiɲɛ fɔ u ye a n'a kɔkɔrɔdonbaw ko nin sɔrɔsi ninnu k'u ye koba de kɛ jamana in ye ko k'a fɔ ko k'a ye k'a fɔ ko min ye Irisilakaw u taara olu nɔfɛ ka na n'olu ye an n'olu ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ bi baara min bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ Edmond ko
ko jamana ka bɔ jɔnya juru la jamana ka se ka k'a yɛrɛ ye sɔrɔdasiw yɛrɛ k'u yɛrɛ ka décision ta u bɛ fɛ ka baara kɛ cogo min commandement ka sigi a sigicogo kɔrɔ la faransikaw kan'a fɔ k'a ye nin sɔrɔdasi ninnu d'a ma an ka nin kɛ tan ka dɔw ta ka bila u ka ciw la ka fɛnw ɲagami ɲɔgɔn na k'o bɛɛ lajɛlen banna ko bi k'ale yɛrɛ min y'u fa ye k'ale kɔni b'a f'u ma sa ko u bravo ko wa ko min ye nin ko in ye k'u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan hali bi ko baara tɔ a bɛ kɔ lesɔri y'a ɲininka ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen n'o ye jaladi in ye sanayɛlɛ jala dili ko a hakilina ye mun ye a ko armée la ko jala fɔlɔ o ye soldaya ye a laban k'o ye généraliya ye fala ye ko wa ko yaasa i ka se ka o jalaw sɔrɔ ko tɛmɛsiraw b'a la dɛ dɔw bɛ yen i bɛ se ka nommer k'olu d'i ma dɔw bɛ i yɛrɛ ka avancement sɔrɔdasiya kɔnɔna na u bɛ se ka o d'i ma ko nka ko k'a daminɛ soldaya la ka na généraliya la ko coloneliya ni colonel majoriya ko nin bɛɛ lajɛlen jala sɔrɔ cogo de ye kelen ye fala ye lesɔri mɔgɔw y'a ɲininka ko kuma ko dan jumɛn bɛ général de brigade ani général de division général de corps d'armée ani général d'armée ni ɲɔgɔn cɛ a ko fɔlɔ ko min ye général de brigade ye ko o ye étoile fila ye n'o ye lolo fila de bɛ o tigi ka jala kan ko ale kan ka régiment olu de commandé o la ko a bɛ fɔ a ma ko brigade ko min o bɔra ye min ye général ye min bɛna o kɔfɛ ko nka ko a bɛ min fɔ fɔlɔ fala ye ko anw ka armée sigilen t'o sigicogo la dɛ ko f'an k'o dɔn brigade t'anw ka armée kɔnɔ division t'a kɔnɔna na ko wa fana ko min ye général de division ye ko o général de division jala ko o ye lolo 3 ye a tigi ka jala kan lolo 3 n'i y'o ye sɔrɔdasi min ka kamankun na a bɛ f'o ma ko général de division ko min ye général de corps d'armée ye k'o ta ye lolo 4 ye lolo 4 o b'a yira sa k'a fɔ ko ale kan ka division ale kan ka olu bɛɛ lajɛlen mara maintenant général d'armée ko o ye lolo 5 ye 5 étoiles ko o de bɛ ko o kan ko wa ko min ye o ye ko o de bɛ jala bɛɛ lajɛlen sanfɛ wolomasiri tabaw ka gun ka généraliya jala bɛɛ sanfɛ ko général d'armée de bɛ yen ko yaasa i ka se ka o jala in sɔrɔ k'o ye kɛlɛ ni cɛsiri ni timinandiya da yɛrɛ ye sɔrɔdasiya hukumu kɔnɔna na ko ma fana k'i ka kɛ maa ye maa min bɛ kɛ misali ye min bɛ se ka nin jɔyɔrɔ in fa ko nka ko min ye gradu ninnu ye fala ye ko o ni jɔyɔrɔ ko ninnu sɔrɔdasiya gun kan ko u bɛ taa ɲɔgɔn na ko wa ko waleyaw ko fana bɛ se ka kɛ a bɛ di mɔgɔw ma a ko général d'armée général de corps d'armée ani général d'armée k'olu kɔni olu tɛ marali kɛ k'a fɔ sisan ko ka commandement kɛ k'olu t'o o baara kɛ ko wa ko n'i y'a jateminɛ fana ko min ye commandant ye armée kɔnɔna na commandement ye armée kɔnɔna na ko o nataw la sa o don n'i kɛra général kɔni ye o y'i bilalen olu bɛɛ lajɛlen de sanfɛ ko wa ko jamanakuntigi ale ka maa min bɛ yen n'o b'a ka commandement kɛ fala ye ko o ye chef d'état-major de l'armée de ye o y'o ka baara de ye u y'a ɲininka sa ko mali armée sigili sen kan san 1961 ka na se bi ma ko an ye maa 3 dɔrɔn de sɔrɔ minnu kɛra général d'armée ye ko k'a daminɛ Musa Traoré ala ma hinɛna la Amadu Tumani Ture ala k'a dayɔrɔ sumaya ka na se Asimi Goyita ma k'a b'o ɲɛfɔ cogo di a ko min ye ɲɛfɔli min bɛ Asimi ta la fɔlɔ ko Asimi ye furancɛla fanga ɲɛmaa de ye sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa don ko wa fana ko sɔrɔdasi ko bɛɛ lajɛlen b'a bolo ko bi ko a ka jala ko bɛ bɛɛ lajɛlen ta ɲɛ général d'armée ko o jala in ko o de bɛ généraux bɛɛ lajɛlen ka jala sanfɛ Musa Traoré k'ale tun ye jamanakuntigi ye ale ni Amadu Tumani Ture k'olu fila bɛɛ lajɛlen tun ye jamanakuntigiw ye wa o tun ye généraux fana ye général d'armée fana ye ko o danfara o de bɛ se ka kɛ u ni Asimi ta ni ɲɔgɔn cɛ ale ye furancɛla fanga ɲɛmaa de ye min ye kɛlɛbolo ɲɛmaaw ye olu bɛɛ lajɛlen kunbariya bɛ ale bolo ko wa ko an ka général kura minnu filɛ nin ye ko a yɛrɛ fɛla ye mun ye o la Asimi ka généraliya la ko ka ɲɛsin kɛlɛ ma kɛlɛ min bɛ yen bi n'o banbalen don an kunna a ko k'u bɛɛ ye sɔrɔdasi ye dɛ kɛlɛ dagalen n'u ye wulikajɔ dagalen n'u ye ko wa fana k'u ye mun kɛ u ye lieutenant kɛ ka capitaine kɛ ka taa kɛlɛ kɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na kɛlɛ min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko guerre classique k'u ye dɔ kɛ o la guerre asymétrique k'u ye dɔ kɛ o la min ye kɛlɛw ye fana kɛlɛ minnu bɛ bi ni i tɛ jugu ye aw tiɲɛ tɛ ɲɔgɔn ye f'a bɛ bala ka cu i kan k'u y'o fana dɔn u bɛ jugu dɔn u bɛ kɛlɛ kɛcogo dɔn wa ko waati bɛɛ lajɛlen k'u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa ka se ka u yɛrɛ kisi mugujugu dugujukɔrɔ mugu ni janfaw bɛɛ lajɛlen ma ko wa ko min ye kɛlɛ dɔ in ye k'o donna kini i ni maa min bɛ ɲɔgɔn na fala ye kilomɛtiri 5 k'o de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ koyi k'aw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na
aw kan ka mugu ci cogo min k'o dɔnnen don ko nka ko kɛlɛ min bɛ bi k'o t'o ye dɛ ko n'o ka jan ɲɔgɔn na k'o ye comme asymétrique de ye ko wa ko o fana na min ye asimi ninnu fara ɲɔgɔn kan k'olu b'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ala de bɛ fo o yɔrɔ la fala ye a ko kɛlɛ ma nɔgɔn ko maa caman bɛ fɛn caman fɔ kɛlɛ la u sigilen don Bamakɔ yan u bɛ kuma caman fɔ k'u bɛ kɛlɛ min dɔn k'o ye kɛlɛ classique ye ko nka ko terroriste kɛlɛ k'o ɲɛdɔn man di wa o kow bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ɲɛfɔ maa ye ko wa AES min sigilen filɛ nin ye k'u ye ko ɲumanba kɛ nin ye sabula jamana minnu yɛrɛ bɛ yen n'an n'olu ka dancɛw ka bon n'a farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ k'o de ye AES ye u y'a ɲininka sa ko armée ko mɔgɔw b'a fɔ nin waati na ko armée monte en puissance ko a hakilina ye jumɛn ye o la a ko k'o dogolen tɛ maa la o ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko armée monte en puissance formation bɛ ka kɛ recrutement bɛ ka kɛ engagement bɛ ka kɛ minankuraw bɛ ka sɔrɔ baara min bɛ duguma ani sanfɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la hélicoptères bɛ yen avion de chasse bɛ yen min ye génération labanw fana bɛ yen a ko min yɛrɛ ka jugu ni ko bɛɛ lajɛlen ye ko don o don bi i b'a mɛn ko anw de ta kari jugu la ko min ye jugu yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini ale bɛ min kɔni fɛ sisan sa fala ye maaw k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na nin ye ɲɛbila baaraba dɔ de ye baara tɔ bɛ kɔfɛ ka na min ka gɛlɛn ni nin fana ye ko sɔrɔdasi denmisɛnnin ninnu u ni dɛmɛ ka kan u ni magan ka kan u ni senkɔrɔma dondoli ka kan k'an ɲɛ b'a la ko diɲɛ fan caman fɛ nin kɛlɛ ɲɔgɔnnaw kɛra yen ko maaw b'a fɔ ko américains tun bɛ Afghanistan k'u bolila k'u to yen Vietnam ko mɔgɔw y'u ka fɛnw kɛ k'u bolila k'u to yen ko bi ko anw fana ta yen ko o bɛna na kɛ ten terroristes bɛna na u yɛrɛ ɲini k'an ka jamana to yen nka k'an kan ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa o ko bɛ se ka kɛ to sera cogo min na u y'a ɲininka ko général d'armée Assimi a n'a tɔɲɔgɔnw ko olu minnu ye nin baara kɛ k'a bɛ ka f'u ma ko mɔnɛbɔdenw k'a hakili ye mun y'o la a ko ko hali ni mɔnɛbɔdenw kɔni tɛ ko maa min ye Faransi gɛn ka Nations Unies gɛn Union africaine k'i da sago fɔ k'a fɔ ko kalata bɛ kɛ aw sago la fo basigi ka na ka tile saba di jamana dɔw lasigidenw ma an ka jamana kɔnɔ yan ka tila k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ko n'olu ma mɔnɛ bɔ k'u ye mun de bɔ k'ale b'u fo u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la kuma in fasirila maa min fɛ o ye Bebe Tumbiya ye ka bɔ min ye faso ka kunnafonidi gafe n'o ye l'essor ye ale kɔnɔna na an y'a ta olu bolo Falaye Sikasokaw fɛ yen deuxième arrondissement maaw k'u ye maa dɔ minɛ k'ale b'a yɛrɛ kɛ douanier de ye commissaire de police Mohamed Jakite a n'a ka dangan n'o ye commissaire de police Abubakar C Kamara ye o n'u ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw Sikaso deuxième arrondissement maaw nin kalo in tile 12 n'o ye octobre ye olu ye wuli ka jɔ kɛ sa ka maa dɔ ɲini ko escroc don a b'i yɛrɛ kɛ maa ye k'a sɔrɔ a tɛ min ye a ye dugudenw caman ɲɛji bɔ koyi min ye maa caman bɛ olu ye wuli ka jɔ kɛ min ye sefa wari miliyɔn 170 a y'o gosi ka bɔ dɔ kun dɔw fana bɛ a ye dugukolo daraki ka di olu ma kamalen k'a ka so ko o bɛ Sanubugu 1 ani a sigiyɔrɔ dɔ ko o bɛ Zegwa sɛgɛsɛgɛliw y'a to sa don dɔ la min na a sigilen don a ka so a yɛrɛ hakilila tigɛlen a bɛ ka baaraw labɛn tuma min polisiw taara fɔ a kɔ a ka so u y'a sɔrɔ sa douane minɛnw douane galons berew tenue signature ni fɛnw certificats fɛn ni douane bɛ baara kɛ n'a ye n'o ye douane ɲɛmaaw ye o bɛɛ bɛ kamalen ka so a ye douane créer sa o Falaye douane bɛ tenue min don min a bɛ i kibaruyaw kan k'o don k'i kari dugu kɔnɔ don min na n'u bɛ kakima don a bɛ kaki don a bɛ i kari dugu kɔnɔ don min na n'u bɛ sɔrɔdasi dɔ in don a fana b'o kɛ u ka tenue dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko camouflé a b'o fana don wa hali n'u ye u y'u yɛrɛ ni lafiya finini minnu don min ka kɛ ɲɛfɛ a b'o fana don wa a ka berew u bɛ manamana de ko a nin kun b'anw sinafɔw ka ko b'a o polisiw olu de y'a ye sa k'a fɔ maaw bɛ na nin cɛ in tɔgɔ fɔ kuma caman u ye registres lajɛ Falaye ɲɛ b'a la digitalisation in ka ɲi han ka mɔgɔw tɔgɔ don machine kɔnɔ ani ka biométrie di nafa b'a la parce que o sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɛra tɔgɔ in tɛ fan si a kɔni tɛ effectif kɔni na Sikaso o de la sa min ye sɔrɔdasi ninnu ye u taara kamalen yɛrɛ sigilen polisi ninnu taara kamalen yɛrɛ sigilen sɔrɔ a ka so sa k'a bɛ to lɔgɔmaga bila a da dɔrɔn o y'a ta cawo a tɔgɔ u m'o fɔ ko YD ale min minɛna nin ko in na u kɔni cɛ damadɔ u y'a kɛ sa ka sasa ka taa n'a ye polisilakaw fɛ yen ɲininkali busan misɛnw u y'olu gwan a la min ye polisiw ye u ko ko sɛgɛsɛgɛli kɔni olu tilar'o la pewu
u na taa di procureur ma procureur ka se ka baara kɛ ni ye polisi directeur ba ye a ko ko a bɛ Sikaso polisiw fo ka n'u wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la Sulemani Traoré polisi directeur ba k'a bɛ Sikaso polisi n'a commissaire lakaw bɛɛ lajɛlen fo u filɛ nin ka nin baara min kɛ nin ye Fala ye ko nin de ɲininen don polisiw fɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa baara min bɛ yen n'o ye maaninfinw n'u bolominɛw ye olu bɛ se ka lakana cogo min na u k'o baara kɛ dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min ye jamana ɲɛmaaw ye olu kɛlen ka danaya min da u kan nin waati ninnu na o bɛ se ka timɛ cogo min na nin bɛ dan sigi su in na kibaruyaw la n'o ye brève ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sini nɛgɛ kanɲɛ 9 min ye Boubacar Samake ye ale n'a ka invité bɛ na yan anw ne Amara Keba aw kɔni anw bɛ bɛn Fala ye aw na anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sa midi waati n'Ala sɔnna ma sanuko in an n'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn k'a wɔgɔbɛ Jibiri Jalo ale kun taalen no taama na BRICS maaw ka sanu ɲɔgɔn ye ale nana ka bɔ o la an n'ale wele a kana ɲɛfɔli k'an ye Fala ye nin ko minnu bɛ sen na k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Keba Jalo i fana ye kɔ caman njɛgɛ dun sen Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an n'a bɛɛ lajɛlen ma Ala ka fajiri k'an garisigɛ ye